ko ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bokari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan kunnafoni bala ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 tɛnɛ ni ka taa bila juma na Bokari tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne an bɛ bɛn waati la Bokari ni ka n da don sɛbɛnfuraw kɔnɔ ko la baara in tɛ taa maasaba baara kɔ sɔgɔmada na maa min b'an garisɛgɛ la o ye Jibi Jakite Gibson Control kunnafoni da faralen bɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ jamana in yɛrɛ bɛ cogo di min ye CEDEAO n'o y'an ka farafinna tilebiyanfan ka ɲankili ye malidenw hakilina ye jumɛn ye jamana marabaaw hakilina ye jumɛn ye CEDEAO yɛrɛ maaw mun de b'u kɔnɔ Bokari Tarawele an bɛna n da don o la sisan a ka kɛ ten e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Bon Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona la mutation fasiriba n'o ye Sadu Bokum Sadu Bokum a y'a jira k'a fɔ an ka jamana Bokari e kamana gan bɛ ye jamana a kɔnɔ kalalen bɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ŋunuŋunu bɛ senna kabini waati jan min ye CEDEAO ye n'o ye farafinna tilebiyanfan ka tɔn ye Bokari Tarawele juru min kun samanen tun b'a ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Bokari ma ɲɛ min kɔ k'a kɛra o ye fasiriba ko a ko min ye Mali masakɛ maa min bɛ bi n'o de ye colonel Asimi Goyita ye Bokari ko n'i ye colonel Asimi Goyita taabolo lajɛ a ko a bɛ maa hakili jigin jamana masakɛ kɔrɔ fila la fɔlɔ Laginɛkaw ka jamana kuntigi n'o ye Sékou Touré filanan Burukinabew ka jamana masakɛ kɔrɔ Toma Sankara fasiriba ko Bokari Tarawele e koda ko ma tuma dɔ la a bɛ kɛ sababu ye e k'i taayɔrɔ dɔn i ka jateminɛ kɛ a ko Mali bɛ kundama mun na bi Bokari Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 60 ani san 1 Bokari Tarawele an gunnen ti maa la Bokari min ye an ka nafasɔrɔ sira b'an yɛrɛ bolo ni maa de b'an dɛmɛ sa n'o tɛ min ye jamana kɔni o y'anw yɛrɛ ta ye fasiriba ko an b'o sigi kɔnɔna la min ye fangasenkɔrɔma baara min cɛra Bokari n'o de kɛra utukalo tile 18 san 2020 a ko maa min y'o baara kɛ o de ye sɔrɔsiw ye n'o ye colonel Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ye k'a daminɛ o don Bokari min ye an ka jamana ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ juru kun a gɛrɛntɛlen bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka fɔta a n'anw ka fɔta majɛw de bɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ a ko malidenw yɛrɛ sigikafɔ dɔ kɛ n'o ye Assise nationale de la refondation Mali kura hakilina kura taabolo kura kungilenna kura jamana kura a ko o jamana kura min y'o taabolo ye malidenw ka jɛ ka sigi minɛn kelen kunna ni k'a tɛntɛn ka hakilinaw dɔn malidenw ko o tuma k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o tuma k'a daminɛ kalo 6 ni ka taa bila san 5 la ko de ka d'u ye fanga la fasiriba ko o baara y'a sɔrɔ min ye CEDEAO ye olu kɛmɛ k'u sigi k'an makɔnɔ Bokari joona k'an ka baara dɔ boloda an ka taa jaabi d'u ma n'o de ye an bɛna kalafili kura min kɛ sabu fɔlɔ min tun fɔlen bɛ jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ k'o tɛna se ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ février kalo tile 27 san 2022 Bokari Tarawele min ye hakilina kura min fɔra Nana Kifuru Addo n'ale Gana masakɛ ye ale de ye CEDEAO fana ɲɛmaaba ye Bokari a n'a jɛɲɔgɔn u ye ɲɔgɔn ye minɛn kunna min ye kari tɛmɛnen kalo tile 9 hakilina in tun bɛ mun kan o de ye Mali ɲɛmaaw ye kuma min fɔ aw ka hakilina ye mun ye aw fɛlako ye mun ye aw ka yeta ye mun ye an ka ka mun ta ka Mali sɛgɛrɛ Bokari Tarawele fasiriba ko CEDEAO ɲɛmaaw sigilen Bokari u y'u kunjan sanfɛ ni ka dugumana lajɛ ni ka malidenw lajɛ Bokari k'a jira k'a fɔ Nana Kifuru Addo ko o tuma k'olu hinɛna malidenw na ko malidenw bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ka ban o tuma k'u ye fɛɛrɛ min dabali mun ta o de ye CEDEAO jamana 14 k'u ka dancɛw datugu an da la u ma kabanɔgɔ kɔni datugu u tɛ se o se t'u ye u ma fiɲɛ fana minɛ u se t'u ye ayiwa Bokari Tarawele fasiriba ko n'o ye Sadu Bokum ye a ko min ye CEDEAO tɔn ye i b'a ye k'a fɔ Mauritanie o y'i salo ka bɔ a la a ko ni Ala ma kunnaja Mali fana b'i salo ka bɔ a la koyi sabu Mauritanie o ma sa bɔlen a la fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ CEDEAO jamana kuntigiw ko min ye dancɛ o datugura Bokari Tarawele dunfɛn kɔni olu bɛ don taji bɛ don min ye banafuraw bɛ don o tuma ka taa bila kuranminɛnw la o tuma n'a bɔr'o la ko fɛn caman wɛrɛ bɛ sanni feere kɔnɔna la o tuma k'o tɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka don ni jamana dɔ fɛ yen Bokari Tarawele k'u kɛmɛ k'o dabila nin waati la fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Bokari min kɔni ye kɛlɛkɛcɛ dɔw ye o tuma k'u bɛ sɔn k'o bila ka na an ka jamana in kɔnɔ n'o y'o bila ka na bɔ o bɛ nimisa
u kana kɛ kana siga kuma fɔli bɛ da jɛnɛ o bɛ ɲinɛ fɛn min kɔ 2012 ni 2021 tɛ kelen ha tasuma fɔli tɛ da jɛnɛ u ka sabali Bɔbɔ Tarawele parce que b'a ko o kuma ko kɛlɛkɛcɛ dɔw k'u bɛn'o labɛn k'o bila ka na Mali kɔnɔ wajibinifin nin kana an ka jamana fanga k'a ɲɔngiri Bɔbɔ Tarawele ko n'a ko t'u kɔnɔ Ala k'a ko jigin u kɔnɔ amina yarabi b'a ko a ko UEMOA ale fana y'i sen don nin ko in na Bɔbɔ Tarawele min ye Mali ka nafolo min bɛ BCEAO kɔnɔ Bɔbɔ ko bolo tɛna se ka da o kan bilen o k'a datugu parce que b'a ko a ko min kɔni an ka bankiw ye n'o kɔni ma datugu jamana jigi bɛ yen anw bɛ kuma olu Mali banki bɛɛ bɛ ka baara kɛ yanni nin ko in ka kɛ tan anw ye fɛɛrɛw tigɛ ka ban koyi u t'a kalama de fɛɛrɛ tigɛra 2012 ninnu y'o banbɔ ka k'u ka hakilinaw n'u ka taabolo ye o kɔnɔ ka ban Bɔri depuis mois de juin fɛɛrɛ tigɛra a mɛnna awɔ Fatiraba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye k'i ban min ye CEDEAO ɲɛmaw ye Bɔbɔ Tarawele ko dɔwɛrɛ tɛ koyi maa min bɛ nin kɔfɛ o de ye Emmanuel Macron Faransikanw ka jamana masakɛ a sago tɛ kɛ jamana in kɔnɔ tugun banna ale de y'i kanbɔ wa a bɛ dan mandat kelen in ma ha Bɔbɔ Tarawele kabini Choguel Kokala Mayiga taara Nations Unies ka tribune na Bɔbɔ Tarawele k'a daminɛ don fo bi min ye Emmanuel Macron a dɛsɛ bɛ ka sunɔgɔ Mali kibaruya kan Fatiraba ko ale de kɔni bɛ ka juru k'a sama CEDEAO ɲɛmaw bolo u kana sɔn dɛ o kuma o k'a sama Fontaine o kuma u ka Mali ɲanki décision in bɛ ta don min na bɔ ni hakili b'a la ko terroriste taara terroriste baara boloda Côte d'Ivoire jamana kan ka taa finitigila k'a dɔ bɔnɛ na a kun ye min ye b'a dɔn wa k'a f'u ye n'aw m'aw janto nin kɛla cogo min na an bɛ dɔw ka jamana kɔnɔ kelen kelen u bɛ ka kɔrɔ u bɛ to ka ni activé ta dɔɔni dɔɔni k'u jabɔ maa sago tɛ n ye nafolo min layiru ta aw ye n'Ala ma jan kɛ n'a m'a kɛ n ta ye n tɛ n ka nafolo di maninfin ka ban fɛn dɔw la sa k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ siga t'o la Bɔbɔ Tarawele Sadu Bokoum ko a ko n'i y'a lajɛ Emmanuel Macron ɲangili fɛn fɛn taara ka Mali sɛgɛrɛ ko ale de b'a camancɛ yɛrɛ la sabu n'i ye CEDEAO ka wari bɔtaw lajɛ Faransi ale ka wari bɔta dɛmɛna ka ɲɛsin CEDEAO ma k'o ka girin fo ka damatɛmɛ bolo min bɛ sanfɛ o de sago bɛ kɛ Bɔbɔ Tarawele min ye Emmanuel Macron a ye min ta ka CEDEAO ɲɛmaw sɛgɛrɛ k'u y'a k'a kɛcogo la dɛ parce que b'a ko min kɔni ye jamana ɲɛmaw ye Malidenw sigilen bɛ ka lajɛli kɛ min ye Thomas Sankara Junior ka taa bila Sékou Touré Junior la n'o ye colonel Assimi Goïta ye min ye cɛ gɛlɛn don cɛ duman don kankelentigi don Bɔbɔ Tarawele a bɛ se k'i banban gansan a bolomada yɔrɔ bɛ yen a jigisɛmɛ yɔrɔ bɛ yen a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka Malidenw to ale kɔrɔ o kuma ko foyi ma tiɲɛ ni Malidenw de t'ale jigin a kɔrɔ Bɔbɔ Tarawele k'a bɛ siran a bɛ jɔrɔ o kuma min ye Malidenw ye o kuma k'olu to ale kɔrɔ Bɔbɔ Tarawele ko foyi tɛ bɔ sɛdenni sɔngɔ la o kuma min ye hakilina min bɛ jamanadenw na a ko Malidenw de bɛna lajɛ Bɔbɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni maa ka bagabaga ye a ma kɛ ni maa ka tɔɔrɔ ye min bɛ bɛn an ma dɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya min b'an bolo n'o tɛ nkalon ye dɛ min bɛ ka an ta ye min bɛ bɛn an ma o de bɛ kɛ Mali kɔnɔ désormais a tɛ kɛ maa wɛrɛ ta ye min bɛ bɛn maa wɛrɛ ma a tɛ k'o ɲɛna ta ye a tɛ kɛ nafolotigi ta ye ko Mali fana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ten sa ko n'o kɛra bilhak kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la mutation Sadu Bokoum ale ka sɛbɛnni don Sadu Bokoum ka fara mutation mɔɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjabate o ko ten ko Joni Jalaki tɛ dugumɛnɛ ni maa cɛ sigiyɔrɔ furan ka jɛ ko ɲuman kɔ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Mayimuna Dumbuya ye Mayimuna ko min ye CEDEAO ka nin wulikajɔ ye o min bɔra ka kɛ kari tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kununko min ye anw ka cɛmancɛ fanga jamanakuntigi ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye laseli ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma o laseliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ a ko min ye anw ka faso Maliba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲagili bere kɔni t'a la ka yanga anw ka jamana kunna k'a fɔ ko CEDEAO ni UEMOA olu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ anw ka jamana ni k'u ka karangadaw sɔn an ɲɛ ko kɔni ko jamanaden kan ka fɛn min kɛ bi na an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sɔrɔdasi ye hali n'a sɔrɔ maramafɛn t'an bolo o ko bɛ taa fɛn minnu kan ani hakilina minnu n'an bɛɛ lajɛlen kan k'o ta o de ye jamana ka lakanali ye maa n'i ye maa wɛrɛ ye maa yeleke maa min bɛ yen n'i ma deli k'a ye ɲɛna wali sigala kɛwalew la i ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma o fana tɛmɛlen kɔ ko anw ka jamana hali n'a sɔrɔla an bɛɛ kuntilennaw tɛ kelen ye min ye opposition ye walima min bɛ majorité la o bɛɛ lajɛlen de kan ka nin bɛɛ lajɛlen da kɛrɛfɛ hali laɲini bɛ maa minnu bolo n'o ye syndicalistes ye ko bɛɛ lajɛlen k'i ta da kɛrɛfɛ fɔlɔ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye nin gɛlɛya ye ko n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ko belebeleba de bɛ ta ka bɔ a la ale na waati kana bugɔ sisan la a ye kalekan min di jamana
jamana de kilina bele jilema no de jamana do ni ngumbe se ka lafiya cogo mina akadamina kanangola kata se mi ye dadmuni fo o songo ko be se ka jigi cogo mina ka bere ben jamana de kilina bele jilema ka ni wasa do ola ko CEDEAO ko aunde CEDEAO ka tutige onga jamana ngonna na sa 1945 ko wa ko na fora bibi na ko o CEDEAO ma kelo mamunu be jamana kuntige o labi ko lu de be ta nyagili ta kanyeshi faso malibama ka kanga magwa ikamana na ko wa ko mamunu be nu be CEDEAO konnana ka fara iyo mwaka ko ku haklito bawo mi onga faso malibai jamana do jamana mi ni dame jamana do ani jamana chaman te kelenye wa tabulo chaman be obenya jamana waroka o tenye onga jamana konnana funa suro ko mamunu be no lu tambe usigi CEDEAO ko be ka foku na onga jamana ke usagonu duwaye ko galombe uda mi onga jamana yi abe wuli ka jwa sefla ka je bela jile nyene hamina mi no be ona ina fi yere dasulana chukumna Assise National Lare Fondation Jumali o hakilna ani benga ni lanyini munu ndala o kena konnana ko be wale ya malde kilna bela jile kan misi wasa kono ko wa ko mi ali sakabe sikaka mi onga jamana de uye uku fara nyanga uku tege di nyoma hakilna ni kungle no ka keleye gele mi no fle ondala ko bien gura falente ta woyoko mi onga jamana yo ka be jawati ni do na tawla ka genda ndawye mi ndamandama yi mi lagine o koni o yaga karanga do bela jile dahele awye mi Mauritanie o fana jira ka foka sente CEDEAO ka tabulo la wa mi onga jamana yi awon goni ko na nkesri zaka bara dege mi gele ya ko be akoko na goyi ko ga ko gele be tabulo mi na ko kuna wule ni nwe asimi goyi taka korfoye aye mi la se jamana de kilna bela jile ma o RTM enka kunungo ni moy muna dumiya ya salo ni ka bla sorde Bamako o konnana Bonjour, ne bɛ n tigɛ don joona info matin ale ni indépendant u fila bɛɛ bɛ gosi ɲɔgɔn na Bokari min ye sɛbɛnnikɛlaw ye Bokari u y'u da maga hali bi jamana ale taabolo la sabu n'i y'a lajɛ bi k'a daminɛ jamana in kɔnɔ ka taa bila farafinna diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali ko kuma de bɛ da kɔnɔ Mali ale n'a ka yɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Bokari Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ indépendant kɔnɔ a ko min kɔni ye an ka dancɛw ye Bokari o datugura anw da la Fasiriba ko kunu mangan belebele kɛra pankuru jigikɛnɛ dɔw la n'o ye Faransi ye maliden minnu tun bɛ Bokari n'olu tun bɛ fɛ ka na an ka jamana in kɔnɔ o tuma ko sira datuguru ɲɛ Fasiriba ko min kɔni ye taamakɛlaw ye olu ko k'olu kɔni bɛ bali mun na u sina ka micro ta ni k'a yira k'a fɔ ko avion min bɛna wuli k'a ɲɛsin Mali ma kɛrɛnkɛrɛnna Mali faaba n'o ye Bamako ye o tuma k'o bɔra a ma k'o kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bokari Tarawele ko mankan min bɛ Mali ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o tuma k'u bɛ fɛ k'u basigi ni ka jateminɛ kɛ fiɲɛ ta fan na ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Mali ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ siraw kɔni datugulen bɛ sanfɛ sira ani duguma sira Fasiriba ko nka min ye Faransi sira ye o tuma ko sen t'a la o dayɛlɛlen munna olu y'u sen dɔ nin ko da kunun u b'a kalama taburu ko donba ye jɔnni Faransi tɛ wa a dun m'a kɛ min ye a ti fan si kɔ maa minnu ka ɲi ka na u ma bɔnɔ wari la kunun ayiwa Bokari Tarawele n bɛ taa wolo fɛn min na bɔ yanni dɔgɔkun kelen cɛ e k'i sigi i b'a fɔ ko ne y'a kuma f'i ɲɛna yan Bokari Tarawele Fasiriba ko a ko hali bi indépendant kɔnɔ min ye Faransikaw ye olu kɔni y'u ban petu ka pankuru ka wele a ko Koniwarikaw fana ka air ivoire o fana ma wele Bokari n'i y'a lajɛ pankuru min kɔni bɛ bɔ Faransi direct ka na Bamako yan a ko sira labilalen bɛ u ye o tuma mun na u b'i da don nin ko in na mun na u b'i sen don nin ko in na CEDEAO tɔnden don Faransi kɛra CEDEAO tɔnden ye o y'i ka kuma ye tiɲɛ Fasiriba ko anw de t'a kalama Fasiriba ko Bokari n'o bɔra ye min ye info matin kɔnɔna ye a ko n'i y'a lajɛ ministre de l'administration territoriale ale ye kuma min kɛ jamana gouvernement tɔgɔ la Bokari kuma ninnu a ka girin ka sababu kɛ mun ye a ko ɲagili mun taara ni ka Mali sɛgɛrɛ k'u y'a mɛn Bokari Tarawele o kuma ko a kuma a digira n na Bokari ko an tun ma sigi n'a nin ye Fasiriba ko a ko ni malidenw hinɛ b'u la ni malidenw jɔrɔ b'u la degun mun bɛ jamana in kɔnɔ bi n'o ye lakanabaliya degun ye n'o ye Covid degun ye ka tila ka dɔwɛrɛ k'u ka fara o kan ko mun na a bɛ gɛlɛya Fasiriba ko a ko masakɛw ye lajɛ mun kɛ kari tɛmɛnen Bokari Tarawele ko olu tun bolo u bɛna min ta ka Mali sɛgɛrɛ ni ka Mali dɛmɛ ka bɔ a ka tɔɔrɔ jugu kɔnɔ Bokari Tarawele k'olu tun t'a dɔn abada k'u bɛna Mali ka tɔɔrɔ tɔ k'a tɔ degun ni ka tila ka fiɲɛ tigɛ an na Bokari Tarawele n'i ko k'i bɛ dancɛ datugu i b'a dabɔ mun kama
gɛlɛya parce que b'a ko gɛlɛya bɛ maa min kan ka ban maa wɛrɛ kan ka dɔ wɛrɛ fara o gɛlɛya kan wa wari ko a mɛn o mɛn wari ko a ko na sidɔn o tuma min ye minisiri ye a y'a yira k'a fɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga a ko siga kɔni tɛ min na maa dɔw de bɛ ka min ye UEMOA ale ni CEDEAO k'u jukɔrɔma tintin k'ulu bolo ja yen bɛɛ ko ye n'o ye Faransi ye Emmanuel Macron ye Bougazelli k'u ka sabali Bougazelli k'an ye baara kɛ ɲɔgɔn ye an ye dɛmɛ ɲɔgɔn ma ye an ma ka tɔɔrɔ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ siga t'o la parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ka tɔɔrɔ ta ka anw sɛgɛrɛ k'a ye duguma sira datugu ani sanfɛ sira datugu k'an fana tɛna anw sigi ka lajɛli kɛ ko ye k'an fana jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo anw fana y'an ka dankun datugu an ni bɛɛ cɛ o don an y'an ka sanfɛla wo dugumana wo Ablaye Mayiga ko k'an y'a datugu an ni bɛɛ cɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bougazelli min ye Mali ka lasigidenw ye n'o ye ambassadeur ye ni jamana kofɔlen kɔnɔ ko joona k'u kana Bamakɔ u bɛɛ lajɛlen ka don yan kuma in fɔra tuma min na u tulo donna kuma la dɔrɔn an k'u ka minɛnw cɛ ka don Bamakɔ yan o ɲɛna parce que b'a ko wa minnu fana bɛ yan u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa o de don koyi wa min ye CEDEAO ni UEMOA jamanaw o sɔrɔdasi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ u k'u lasegin u ka jamana kan sisan comment Bougazelli parce que b'a ko min ye Ablaye Mayiga ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ka lasigidenw u bɛɛ lajɛlen ka don jamana kɔnɔ o tuma min ye o CEDEAO fana ka lasigiden minnu bɛ yan wajibu fana bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ a ko min kɔni wuli ka jɔ ye wari o de daminɛna a ko malidenw bɛn'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko a fɔra ko kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ na yan bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye n'i ye Masure kɔlɔsi i k'a ɲɛfɔ bon a bɛ fɔ de sa a tɛ kɛ sa ne m'o f'i ɲɛna wa parce que b'a ko Bougazelli politique ma ka taa bila diinɛma la maa min bɛ yen da tɛ fɛn na Bougazelli ko waati dɔ kuma sera Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ da kɔnɔ dɛ Bougazelli ko Ala de bɛ fɛ k'o yira malidenw na ni malidenw sɔnna kɔni parce que b'a ko wari ko joli tɛ kɛnɛya nɛn kan a ko gɛlɛya minnu bɛ yen k'o ye wajibi ye n'an y'an muɲu o kan ni ka to an ka marabaw kɔ min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a n'a ka gouvernement Bougazelli ko a mɔmɔ Bougazelli ko Mali ka wasa bɛ nin kɔfɛ sabu n'i ye jamana ye wari k'a kɛmɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati malidenw kana jɔrɔ dun ka fa la malidenw kana jɔrɔ furako la malidenw kana jɔrɔ k'a fɔ ko fɛn kelen bɛ manqué jamana kɔnɔ o tuma k'an ka da ka sunɔgɔ o de tun yɔrɔ jɔrɔ bɛ na fɛn dɔ kana na manqué n tɛ san sɔngɔ ka da o kan commerçants kangari dal'u fana ye k'a fɔ k'u bɛ n'u profiter situation in na a tɛ passer dɛ kuma fɔra ka ban an sigi bɛ k'u lajɛ jagokɛlaw ko malidenw k'u da ka sunɔgɔ ko minɛn kɔni k'a bɛ don Mali kɔnɔ ayiwa wa dɔrɔmɛ kelen tɛ fara foyi kan k'an bɛ CEDEAO ka sanction kɔnɔ o de yɔrɔ kun jɔrɔ bɛ na n'o kɔni fɔra k'o bɔ a la ka ban o tuma alhamdulilayi a banna parce que b'a ko Bougazelli siga kɔni tɛ min na min kɔni ye colonel Asimi Goïta ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a dɛmɛ Mali kura ko kɔni ko Ala y'o yira malidenw na jamana in bɛ jɔ jamana in bɛ diya Jabate walayi a bɛ jɔ a bɛ diya info matin ani indépendant an ye nin sɔrɔ a fila kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ taa bɔ a fan fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bougazelli i tɛgɛ don Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon min ye CEDEAO ye halisa an b'a a ka maanaw nɔfɛ min ye CEDEAO ni UEMOA ye olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ka bɛn kari tɛmɛlen ma ɲagili min n'o ta la ka ɲɛsin faso Maliba ma i b'a ye k'a fɔ u ka ɲagili kɔfɛ tile fila ɲagili hakilinaw talen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye diɲɛ naani tɔnba ye o Conseil de sécurité n'o ye Nations Unies ye Nations Unies Conseil de sécurité o ko k'olu kan ka ɲɔgɔn ye bi min ye anw ka faso Maliba ye a kun kan ko o kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ Mali a dɔn bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sa hali minnu kun t'a yɔrɔ dɔn nin ko kɛmɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ye Mali fan dɔn min ye bi tarata ye ka bɛn janvier kalo tile 11 ma san 2021 n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Nations Unies ka fɛ bulonba in ɲɛmaa ye n'o ye Antonio Guterres ye e ko ɲininkali kɛmɛ fasiri kɛ b'a fɛ ko yalima k'a bɛna sɔnni ka taa fara CEDEAO ni UEMOA kan nin ɲagili de ka fara o taabolo kan wa ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ a bɛna dɔ fara a kan wa ɲininkali kɛmɛ walima yɛrɛ a na to ninnu kɔfɛ k'a to CEDEAO ni UEMOA ka ɲagili ma wa ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ fan caman fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka gafe laban min n'o bɛ wele ko rapport o min n'o dilanna ni a kɔni Conseil national de la transition k'o kɔni u ye sɛbɛn dɔ ni ka se ka n'o ye
plan d'action gouvernementale o min ye PAG o min n'o labɛnna anw ka fangabulon a fɔ cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa fɛ n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye n'a taara ɲɛfɔli kɛ bulonba maa minnu bɛ bulonba kɔnɔna na bi n'o bɛ k'o jɔyɔrɔ fa n'o ye Conseil national de la transition ye CNT o maaw ɲɛkɔrɔla ye wa o ɲɛfɔliw baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Nations Unies maaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hakilina min bɛ u la ani laɲini min bɛ u la o de ye bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bilala san 2015 dɛ k'o kɔnɔ k'o ka se ka waleya k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka keleya ni ka dɔ fara o yanga kan wa min ye jamana kalayali ye ka se ka caman ba bɔ a la ni k'a kolo suma wa min ye Antonio Guterres ye a y'a jira fana waati tɛmɛnlenw na k'a fɔ min kun ye anw ka jamana ye n'i y'a ye k'a fɔ El Hadji Burum Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ale ka fanga a darakila ka bɔ a bolo utikalo dɔ tile 18 san 2020 wa o kɛra hakilina minnu na ani taabolo minnu kɛra sababu ye k'o fanga daraki k'o maana k'o dɔlen don ko wa ko min ye jamanadenw hamina ye ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ M5 RP kɔni wulila ka taama ka kule fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min taara wolo sɔrɔsiw ka se ka n'olu ka baara tɔ kuncɛ u bolo waasa min ye jamanadenw ye maanifinw bɛ se ka kisi cogo min na gɛlɛya wɛrɛ ni joli bɔn banbali ma o bɛ se ka kuncɛ cogo min na min ye sɔrɔsilakaw ye olu ka baara kuncɛli baaraw o nana ka na bila o minɛn de kɔnɔna na ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Antonio Guterres ale min ye Nations Unies secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye k'a minɛ o doni fɔ bi i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw na ko fɔlɔfɔlɔ yanni coup d'état filanan ka kɛ min ye wulikajɔ ni hamina caman ye o kɔni fɔla u ɲɛna wa o y'a jira fana k'a fɔ min ye février kalo nata tile 27 ye k'u na kalata labɛn ni ka bɛn ni o ye nka Antonio Guterres ko minnu nana bisi basa don o labɛnniw n'u o wulikajɔ ninnu fana na k'o dɔ bɛ coronavirus ko fɔ min ye Covid-19 ye o nana don maaw senkɔrɔ ni ka ko caman don bisi basa la o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ min ye fangadaraki filanan min n'o bɔra ka kɛ colonel Asim n'a taama ɲɔgɔn fɛ min ye bandaw ye k'a ka fanga jamanakuntigiya ni k'o dansira la k'o kɔni kɛla sabu ye ni ka ko caman de don sumaya kɔnɔna na bawo min ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ ko o bɛ se ka waleya cogo min na o kɔni balan caman donna o taabolo la ko wa ko n'i y'a lajɛ min ye halisa o bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye anw ka jamana marabaa minnu bɛ kuntigiya la bi n'o ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka se ka chronogramme bɔ n'o de ye jamana kalataw o bɛ se ka kɛ furanjɛ minnu kɔnɔna na k'a kɛ furanjɛ fana furanjɛ min n'a kun dala tɛ janya hali n'a sɔrɔla février kalo tile 27 u kɔni kun kɛn bɛ bɛnkan ye o ni Nations Unies cɛ k'o taabolo n'o tɛna se ka waleya o ka se ka fɛn bɔ fɛn min kɔni bɛ se ka maanifinw hakili minɛ min b'a to diɲɛmaa ka se ka i jɔ Mali kɔkɔrɔ ni k'a dɛmɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Antonio Guterres ko min ye Nations Unies ni a taamaɲɔgɔn tɔw ye k'u bɛ faso Mali b'a dɛmɛ koyi ko nka k'a bɛ taa a bɛ bɔ fɛn min dilali fana na ka jira olu la o de ye chronogramme hakika ye min kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye kalata o ka se ka kɛ min ye jamanakuntigi min n'o bɛna suganti kalata senfɛ o ka se ka suganti ka bila jamana ɲɛmaaya la wa n'i y'a lajɛ a ko min ye wulikajɔw ye o kun bɔla ka kɛ min ye juin kalo salen ye ka bɛn juin kalo tile 30 ma san 2020 n'i y'a lajɛ ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kun taara u cogoya sɛbɛn liste électorale ninnu kan n'o ye kalata sɛbɛnw ye k'a bɛ di jɔ maa 7,700 ani 89 ani 400 ani maa 7 ko wa k'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen de donna bisi basa la ko wa k'u kɔni sigi bɛ ka anw ka jamana marabaaw la n'o camancɛ fanga marabaaw ye waasa taabolo ɲuman o bɛ se ka jira u la cogo min na waasa u ka dɛmɛ min n'o kɛn bɛ ka sigi ni o ye o ka se ka taa ni ka ɲɛsin faso Maliba ma nin mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na min ye ayiwa tɔgɔ o tun nana koyi ayiwa ne bɛ tigɛ don o sɔrɔ Mali tribune nɔ parce n'o ye Tijani Bamajo Bukari ni maaw bɛ sɛbɛ sira kɔnɔ o kuma dɔw fana b'u ka kolokolo ko la o sɔrɔ de an ka taa jamana cɛmancɛ bolo la min ye kan de déplacé maa minnu bɛ kɛlɛ ɲɛsiran ye kama n'u bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka t'u kalifa don fan wɛrɛ fɛ Bukari o de dagosi ka bɔ Mopti marabolo kɔnɔ parce ko a ko n'i y'a lajɛ muso caman de bɛ yen Bukari bingali wale tun bɛ k'a ɲɛsin maa minnu ma n'o ye déplacé ye kɔni parce ko wari n'i y'a lajɛ Mopti marabolo wari min kɔni Bamancu ye u bɛ ka fo maaw la fan bɛɛ min ye bagabagali ye walima ka taa maaw ka dugu ka jeni ni ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ Bukari ni ka fitinɛ wuli o kuma kɛlɛ ɲɛsiranya kama sema kɛ yɔrɔ minnu na fɔlɔ olu kɔni y'a lajɛ o kuma k'ulu k'u senfa joona ni ka t'u wakili don yɔrɔ wɛrɛ la o de senfaliw senfɛ u taara yɔrɔ minnu kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ damadɔ bɛ yen maaw kɔni kɛn bɛ ka yen sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn n'o ye Fatɔma Jonjori Barbe parce ko a ko n'i ye nin marabolo 3 lajɛ wari min kɔni ye so banbali minnu bɛ maa caman kɔni kɛn bɛ ka taa n'u ka minɛn k'u sigiyɔrɔ ye walima kɛnɛ furanin dɔ wari ni k'u ka tantini siri ye walima
walima ka karata buguni dɔ la kori parce que ba ko maa t'a dɔn bilen min ye min ye min bɔra yɔrɔ jumɛn na bɛɛ lajɛlen kɔni kolo salen bɛ ɲɔgɔn na parce que ba ko min kɔni maaw ye n'u sigilen bɛ k'u bolo don da kɔrɔ u bɛ hami u bɛ jɔrɔ waati jumɛn an bɛna bɔ yan fɛ ka taa an ka so wari kulu b'o jɔrɔ la tuma min na dɛ min ye musozɔnw ye olu fana bɛ munumunu salo la maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw ɲɛda lajɛ ni min ɲɛda u ja dɔrɔn o tuma u b'u kari ka don u ka bugu kɔnɔ ma fi ka kimini ka gɛɲɛ kɛ n bolo n ka nin minɛ dɔrɔn ka duloki b'a kɔ la gɛɲɛ daya 100 kimini ka gɛɲɛ n bɛ nin minɛ i hakili b'a la o san kibiri gɛɲɛ bɔ min ka bɔ pɔnpɔnfadi sanfɛ o ta kun t'o ye o ta kun ye saraka aw faamuna o gɛɲɛ kelen in dɛ an b'o gɛɲɛ kelen de ta ninnu kama an ka taa an bɛ sɛbɛko la aw bɛ koloko la ko maa dɔw ni bɛ se ka lakale olu barikaden de b'ale Mali bɛ niveau mun na bi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an b'o kuma la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an b'o kuma la aw de bɛ k'aw den ka suyɛli kɛ musozɔnw Fasiriba ko Bokar Traoré ba ɲuman kɛ jarajakulu ye n'o ye ONG ye u y'u ta da olu kulo kan k'a yira k'a fɔ olu ye ɲagata sɔrɔ u ye tɔɔrɔ sɔrɔ Ala ni bingali cɛjugu kan o tuma maa minnu bɛ ka na nin wale in kɛ Bokari jagoyanifin min ye ka na bi olu ka u sigiyɔrɔ la u b'a kɛ cogo di o tuma dumuni t'u bolo fɛn t'u bolo Bokari min kɔni u bilalen bɛ bɛɛ da kan Fasiriba ko jamana ka kɔlɔsili k'u la Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛ Mopti marabolo kan kɛrɛnkɛrɛnna Sebare n'o ye Somine Dole ye a ko gynécologue dɔ bɛ yen n'o ye Pierre Kulubali ye ale yɛrɛ ko k'ale ye muso caman sɔrɔ bingali walejugu taara ka maa minnu sɛgɛrɛ a ko nkalon tɛ kuma in ye dɛ i b'a dɔn ne ka fɛngɛ ye min ye wa hakilina ye min ye jumɛn n'a kɔni ma ɲɛ nin kɔ k'u bɛ taa bi sunɔgɔbagatɔ kan i tɛ pantalon don wa pantalon 1 2 3 4 i b'o don ɲɔgɔn kan Bokari ka ceinture yɛlɛ Ala kana bingali kun ɲɛ maa ma mana kɛ cogo cogo Ala ka n'a kisi bingalikɛla fanga mun bɛ bingalikɛla la sabali fanga foyi t'a la a dɔw bɛ n k'u bɛ taa ni maramafɛn o si tɛ hali n'a taara ni maramafɛn ye pantalon 1 3 4 fo ka se 5 ma o bɛ taa bɔ yɔrɔ i kulekan na bɔ la kuma la tiɲɛ tɛ ban parce que b'a ko Bokari bingali taara ka maa minnu sɛgɛrɛ denmisɛnnin cinin dɔw b'a la k'a daminɛ san 14 ni ka taa bila fo maakɔrɔba kunda a ko min kɔni muso caman bɛ yen u ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲɛfɔ parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ min ye maramafɛn ye Bokari Traoré ko kuma dɔ la u n'o de bɛ na a ko maa minnu bɛ ka nin kɛ ko maaw sugu bɛɛ b'a la a ko cɛlakaw denmisɛnninw b'a la maakɔrɔbaw b'a la Bokar Traoré k'i bɛ maa fɛn fɛn ɲini k'a bɛɛ lajɛlen b'a la wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ muso furulenw cɛ furulenw fana b'a la tiɲɛnikɛla maa b'o ka ko ɲɛɲini wa Ala mana adamaden barika ban a bɛ barika balen ko de kɛ Bokar Traoré Fasiriba ko n'o ye Tijani Bamajo ye a ko jamana sariya kɔnɔna la maa minnu bɛ ni kuntan waleya kɛ ni bolo taara ka do ka kuma ko sariya ka ɲi k'u ɲangi ko kaso jugu waati can a ko min kɔni an ka jamana ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ maa minnu bɛ ka ni bingali wale ta ni ka site déplacé sɛgɛrɛ Bokar Traoré ɛlɛ ni kɛlɛ ɲɛsiranɲɛ kama ni ka t'u wakili don yɔrɔ wɛrɛ la ni ka taa kuntanko ta k'u sɛgɛrɛ Bokar Traoré ko ni cɛ o cɛ tigɛ tara la hali ni min si kɛ kaso la sa e kɔni e n'i ka maaya tilancɛ kɛ kaso la maa t'o ladi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ Tijani Bamajo ale ka sɛbɛnni don Tijani Bamajo Mali Tribune an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali Ba Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'alerte Bazumana Kane nin ye a ka fasiri ye Bazumana ko min ye sibiri tɛmɛlen ye min ye Sumaworo Bube Mayiga ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a kɔ sɛbɛn bɛ Bamakɔ kura kasobonba kɔnɔna na a ka tɔn maaw n'o ye tɔn yɛrɛ secrétaire général ye u ye wele bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ni ka kunnafoni di baro kɛ min bɔra ka kɛ sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 8 san 2022 Buja b'a la ba la Tumunkɔrɔbugu n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u yɛrɛ ka tɔn ye ni o bɛ wele ko Alliance pour la solidarité du Mali, convergence des forces patriotiques, Dalatelelan ani bakurumbalan ko ma ko Asma CP, o ɲɛmaa ba n'o ye Sumaworo Bube Mayiga ye, n'a ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ni ministeriya jɔyɔrɔ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na, ni kɔsada fɛ a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ dɔ kɛla sabu ye ni k'a lase kaso kɔnɔna na, bawo u b'a jira k'a fɔ ko kuma ko o man ɲi, kuma kɛlen kɔ a fɛ jabaranin dɔ sanfɛ, o kɔni o dɔ kuma kuncɛ n'u m'a minɛ k'a kɛ worobanya ye ni ka taa bila kasobonba la, n'i y'a lajɛ min ye secrétaire général ye tɔn to a la n'o ye Asma CP a secrétaire général n'o ye Isa Jara ye Isa Jara ko min ye wuli ka jɔ ko n'o ma sabati bɛɛ a kɔni kulekan kɔni bɔn bɛ a ka tɔn maa ɲɛmaaya bulon fɛ ka taa se a yɛrɛ ka denbaya ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ hamina u y'a jira fana k'a fɔ u ye lettre kɛ lettre min kɔni n'o ye certificat médical dɔ ye min kɔni b'a jira k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ n'o ye Sumaworo Bube Mayiga ye n'o ye Asma CP ɲɛmaa ye k'a kan ka bila ka taa jamana kɔ kan ni ka t'i yɛrɛ furakɛ o ko k'u ka nin lettre min n'o kɛla u fɛ
o y'a ta lettre in kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Choguel Kogala Mayiga n'o o min ye premier ministre ye ka taa se an ka ministre min n'o o ɲɛsin an ka kiriko ma ha ka ja ministre min n'o bɛ défense fana kunna lettre in dala nin fan bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se directeur national de la santé ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin certificat médical sɔrɔ min kɔni ni a dilanna Ismail Bube Mayiga to a la dɔgɔtɔrɔ min kɛlen kɔ k'a lajɛ u ko k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo min y'an ka cɛmancɛ fanga faamaw ye k'a jira k'a fɔ ko sanfɛ a kɔni a fari kun ma jo kosɛbɛ wa a kirikarala u bolo min kɛ u y'a labɔ ni ka taa n'a ye clinique Pasteur la ka se ka taa a lajɛ ko nka o kɔfɛ nin lettre ninnu de kɛla ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu an da tula yɔrɔ minnu na k'olu kɔni ma kala don ɲina ka bɛn ni a ye ko wa ko min ye diɲɛ don o don min ye Ismail Bube Mayiga ye ko dɔ de b'a la ka bɔ a ka kɛnɛya galabu la wa min ye wulikajɔ kɔni n'o ma ta ka ɲɛsin a ma ko a laban ko maa tɛ kojugu fɔ ni k'a suma ni adamaden ɲɔgɔn ye ko ni n'a ma ɲɛ k'a kɛra don min ko ye ko kɔni min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'olu kɔni olu de bɛ kɛ a gwɛlɛn de bɛ a tɔgɔjugu ta ko baw kaso hami de don wa walima bana yɛrɛ de don ayiwa ko bana don ko wa ko min ye anw ka dɔgɔtɔrɔsow ye ko minɛn tɛ u bolo minnu bɛ se ka nin bana furakɛ ka bɔ Ismail Bube Mayiga la o kɔrɔfɔ ye ne ma sɔn o fana ye o e ye premier ministre kɛ ka ministriya kɛ an bɛ kule la tuma bɛɛ fantanniw bɛ kule la tuma bɛɛ ko mɔgɔ kana to ka bɔ yan k'an ka wari lacɛn ka taa kɔkan na an ka minɛnw ɲini ka bila lapitanisow kɔnɔna na nin t'a yɔrɔ dɔ ye k'o tɛ se ka furakɛ ka jamana kɔnɔ ayiwa a ko filɛ nin ye dɛ u si tɛ furakɛ yan u tɛ furakɛ yan u denw tɛ furakɛ yan anw de bɛ furakɛ yan wa anw fantanw anw tɛ taa CSRF yɛrɛ la han CSCOM awɔ e y'a dɔn o ye kɛnɛya yɔrɔ aspirini paracetamol o bɛ t'i joli ta ka lajɛ k'a fɔ ko fɛn t'i la k'a sɔrɔ i ni ma ɲini ka tigɛ fantan an y'a ta ni Ala ye an b'a la de minɛ min ye Ismail Bube Mayiga ka tɔn maaw ye o kɔni n'o ye Asma CP u y'a jira u ja b'a la sibiri tɛmɛlen k'a fɔ ko min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka kɔfilɛ kɛ min ye Ismail Bube Mayiga ye tɛgɛ bɛ se ka bɔ a kan na cogo min na a ka se ka t'i yɛrɛ furakɛ jamana kɔ kan ko baw ko minɛn minnu bɛ anw ka lapitanisow kɔnɔna na yan Gabriel Touré la hôpital du Mali la Point G ko minɛnw tɛ se ka a ka bana ni k'a furakɛ ka bɔ a la o de bɛ maa ja tigɛ o minɛn dun bɛ bi o mɔ dɛ ayiwa o de y'a to e m'a ye mɔgɔw ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye wa min ye Alisa Isa Jara ye ale min ye secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ bi in na min ye Ismail Bube Mayiga ye a kɔni a tɔɔrɔ bɛ a farisogo la ko wa ko dɛmɛ kan ka don a ma wa kulekan bɔ bɛ ka ɲɛsin transition ɲɛmaaw ma waasa min ye nin dɛmɛko in ye o bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogo min na bɔda ka kɛ Ismail Bube Mayiga ye a ka se ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ni ka se ka taa yɛrɛ furakɛ k'a kana kɛ Ala ma hinɛ général Musa Tarawele Baba Musa o min ye anw ka jamana kuntigi fɔlɔ n'o ye Mali kelen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni maa min n'o kɛla a président fɔlɔ ye n'o ye Modibo Keyita ye o kɔni u ka saya tola Baba Musa Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na u tola Musa hakili la cogo min na dɛ ko Ismail Bube Mayiga ka saya Ala ka n'a cɛ janya Ala ka n'a cɛ janya n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ ko ye a minɛli ka datugu kaso la nin cogo in na a kana taa k'o ɲɔgɔnko ye fɛn min n'a bɛna to transition mɔgɔw hakili la fo ka taa u yɛrɛ ka dɔ laban se u ma nin ko ye Bazuma Kane ka sɛbɛn an ye min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔ o tuma an b'a fɔ ko Ala ka nɔgɔya kɛ ami Ala ka bɛnkɛ ko la o de y'a to Buwa Jabate n bɛ min fɔ n'i bɛ ɲɛmaaya la don min na i bɛ se ka min k'i faso ye a k'a ye dɛ fantanniw bɛ kule la ko ka minɛnw ɲini ka bila dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na Ismail Bube Mayiga a ma premier ministre kɛ don dɔ kɔlɔnni a ma ministre de la défense kɛ wa a bɛ don dɔ minɔgɔni furakɛ ayiwa o tuma an bɛ taa Jibi fan fɛ o bɛ bɛn ka dɛgɛ min awɔ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw la Buwa Jabate naamu n dara n nana dantigɛliba tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bokar Traoré ne bɛ n tigɛ don joona ado l'indicateur de renouveau Kasariba n'o ye Adama Jabate ko Bokar Traoré a ko an ka taa Masigi Baninkɔ Joyila région kurakurani min y'o fana cercle kurakurani n'o ye Masigi ye Kasariba ko a ko sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 8 ma Bokar Traoré nisɔndiya baara belebele tun bɛ Masigi wari n'o ye ka ɲɛsin kɛnɛyaso ma Kasariba ko maa min kɛra nin nisɔndiya ni hakilina taba ye o de ye Masigika yɛrɛ ye Masigika den n'o ye Yusufu Ayidara Bokar Traoré an bɛ don min na ko bi Ala kɛmɛ ka garisigɛ don Morila ale sanubɔyɔrɔ la o tuma min ye jateminɛ ye a y'o kɛ Bokar ni ka ɲɛsin a ka baara taabolo ma a ko ale tigɛ bɛ baara min na Bokar Traoré o de ye a ka entreprise dɔ dayɛlɛ o tuma a ma tɔgɔ ɲini o la yɔrɔ jango ye a ko entreprise Yusuf Ayidara n'o ye EYH
parce que b'a ko Bokar Tarawele min ye a baarakɛɲɔgɔn ye ka taa bila ka ɲɛmayaso la nin bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ nin k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɛmɛ a ko min kɔni ye bɛn kɔnɔna ye sabu min kɔni ye Morila ale sanubɔyɔrɔ ɲɛmaba n'o ye Dirisa Arama o tuma jɛɲɔgɔn ale ni teriya kɔnɔna la Bokar Tarawele ka taa bila baarakɛɲɔgɔn tɔw la k'u ka dɛmɛ girinya nin ko in na parce que b'a ko min ye Yusufu ye a ye jateminɛ kɛ ni k'a ka sigida marabolo lajɛ o tuma kɛnɛyaso minnu bɛ n'o ye CSCOM ye dilanko gɛlɛya bɛ yen a ko min ye dilanko gɛlɛya Bakari n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye dugu 53 Bojanko ye Bakari a y'a lajɛ sa ni ka matela kura Bakari ni k'o 80 ɲini k'o di kɛnɛyaso ma parce que b'a ko a ko min kɔni banabatɔ ye a degunnen mana taa kɛnɛyaso la cogo o cogo Bokar Tarawele n'a ye dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka lafiya a bɛ dɔɔnin bɔ a ka bana degun na nka n'a ma dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ o tuma ko bana bɛ juguya ka taa fɛ dɛ parce que b'a ko min ye Yusufu ye a y'o de jateminɛw kɛ ni k'a yira k'a fɔ kɛnɛyaso kɔnɔna la o tuma dilanko gɛlɛya kɔni o bɛ yen o tuma o dilanko gɛlɛya mun bɛ yen Bakari ale yɛrɛ ka dɛmɛ ye fɛn mun ye Bakari k'ale n'o ta ni k'a ka sigida sɛgɛrɛ o tuma commune minnu kɔnɔ n'o ye Sanso Ɲanjila Bamantu Dɔnba Morila ale ni Efegola parce que b'a ko nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin o CSCOM ye Bakari a ye jateminɛ kɛ ni ka matela 80 mun di o tuma ko bɛɛ lajɛlen b'i ka tomata sɔrɔ a kɔnɔna la o tuma a ko fɛnɛ t'a bannen a ko n'i y'a mɛn ko dugu i b'a fɔ ko denmisɛnw ye denmisɛnw galabu duman tɛ dugu min na ko dugu man di min ye appareil de sonorisation o belebele complet fila a y'o ɲini ni k'o di denmisɛnw ma min ye masigi jeunesse ɲɛma Dawuda Jara ale ye kuma ta k'a yira k'a fɔ kabini san 2016 min ye entreprise Yusufu Ayidara a sigira sen kan Bokar Tarawele k'a ka dɛmɛ ma dɛsɛ abada olu la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Banikɔ a n'a Lamini Bakari ko a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin denmisɛnw ma a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin maakɔrɔbaw ma Bakari o tuma a y'a ka sigida kungo dɔn a y'a dɔn k'a fɔ k'ale ye Banikɔ ka ye ale ye Masigi ka ye wa ale yɛrɛ ye Joyila ka ye Bokar Tarawele lafiya bɛ se ka na ni sira o sira ye a y'a ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ u ma ko n'a ye appareil de sonorisation ta k'o da olu ma Bakari ko a y'a ka kɛta kɛ dugu 53 k'u bɛɛ lajɛlen jɛ don o tuma appareil ni dɔ mago b'a la tuma min na Bokar Tarawele ko ka wuli ka taa nɔfɛ ko maa si tɛ jɛ a baara la parce que b'a ko a ko ŋaniyaw caman bɛ hali bi minnu bolo dalen bɛ minnu kan ka kɛ entreprise Yusufu Ayidara fɛ Bokar Tarawele n'i y'a lajɛ a bɛ ko bolo da nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sigida ka hɛrɛ a n'a ka nafa kɔnɔna na janko sigidalamaw tɔɔrɔ min b'u kan lafiya bɛ se ka na cogo min na parce que b'a ko a ko Bafutigi Kulubali ale min ye Masigi maire ba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji m'a fa daji b'a fa a ko olu kan ka baara minnu kɛ olu maires min kɔni ye duguden dɔ o de filɛ nin ye ka nin baara boloda Bokar Tarawele nafolo mun b'a kun ni k'a bɔ ka sigidalamaw lafiya bana latigɛ baara don maa min mana tɔɔrɔ sɔrɔ ni ka taa kɛnɛyaso kɔnɔ Bokar Tarawele jango ka se ka lafiya da sɔrɔ ni ka dɔɔnin bɔ a ka bana dimi na k'o bɛ tali kɛ dayɔrɔ ɲuman sɔrɔli la o tuma olu maires ma se ka min kɛ ni duguden dɔw kɛ o tuma ko dɔwɛrɛ t'olu bolo foli ni tanni kɔ parce que b'a ko hali bi u ka jɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka u ka duguden fɔ n'o ye Yusufu Ayidara ye o tuma hali bi Ala ka se nɔgɔya ye Ala ka hakilina wɛrɛ d'a ma min b'a to fɛn minnu bolodalen bɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se k'o baara ɲuman boloda nka nafolo min donna nin matériel la n'o ye appareil de sonorisation 2 ka taa bila matela 80 na o bɛ t'i jɔ sefa wari 6,000,000 la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur 5 nouveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don Adama Jabate ka fara indicateur 5 nouveau fasilili jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali Bɔ Jabate fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o tunami o laban o bɛ kari ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye o ye Mamadu Jara ye Jara ko min ye kunnafoni di baro ye o baaraw bɔla ni ka boloda janvier kalo tile 6 tɛmɛnlenw na san 2022 n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ lasigi n'o ye kunbɛn in ye a kɔrɔfɔ a baro taara sigi kɛnɛ min kɔnɔ o de ye an ka nɛgɛsira jabalaba ye n'o ye gare ferroviaire ye n'o bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan wa n'i ye ko in lajɛ kɔrɔfɔ bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye ko don jumɛn na min ye nɛgɛsira ye a bɛna sira minɛ kokura min ye nɛgɛsira ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye a baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkuluba n'o y'u ka syndicat ye o min n'o ye syndicat kelen ye n'a filɛ nin ye Union nationale des travailleurs du Mali kɔnɔna na n'a y'o tɔn belebele in tɔnden dɔ ye o kɔni u y'a
y'a jira k'a fɔ hamina belebele bɛ u la mais min ye u ka nin baarakɛlaw ka syndicat ɲɛmaa ye n'o ye Ibrahima Kulubali ye a kɛrɛfɛ a donni kama i b'a ye k'a fɔ min ye maa wɛrɛw ye olu n'an bɛ ka fara a kan waasa hamina minnu bɛ ani ɲɛfɔli min kan ka kɛ diɲɛmaa ka se ka bɔ u ka hamina kalama o dɔ ye Yusufu Keyita ye ale ye premier adjoint ye syndicat kɔnɔna na ka taa se Alima Mariko ma ale ye troisième adjoint ye ani maaba caman n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Ibrahima Kulubali a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔ ta min ye nɛgɛsira baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu to a la a y'a jira k'a fɔ min ye olu ka haminanko ye ani weleweleli dakan min b'u bolo ka ɲɛsin an ka cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ma o de ye k'u kɔfilɛ nɛgɛsira la nɛgɛsira a bɛ kɛ sababu ye ni ka ko cɛn don min ye kaariw ye u b'an ka manasiraw sanfɛla la n'o ye goudron ye ko nka ko min ye sisikulu ye ko n'o fana ma sira minɛ k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye k'o denbaya joli joli do bibi in na n'o denbaya olu jɛnsɛnna ala ni min ye dutigi ye a ka baara jɛɲɛna baara kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ denw bɛ lakɔli minnu na ni wari ma sɔrɔ ka di lakɔliso la i b'a ye k'a fɔ u bɛ denmisɛnw labila o tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen hali n'a sɔrɔla u tɛ privé kɔnɔna na min ye publicu fana ye ni lakɔliden kan ka kalan kɛ ni lakɔliden minɛ minnu ye n'o ma sɔrɔ ka d'a ma a bɛ kalan kɛ cogoya jumɛnw na ko du joli joli do ni o cɛw ni musow olu f'u ka furu sala k'a sabu kɛ baarantanya ye ko ni ko in n'a ma lajɛ diɲɛma jɔlen na k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye ko hakilinajigi min ye octobre kalo tile 2 ye san 2019 dɔ tɛmɛlen na i b'a ye k'a fɔ min ye hakilinaw ye o t'a la conseil des ministres fɛ n'o y'an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye o kɔni sen fɛ i b'a ye k'a fɔ a fɔra ko plan de relance o ka ta ni ka ɲɛsin anw ka nɛgɛsira ma o nɛgɛsira o plan de relance nafolomugu min n'o kan ka don a ko da fɛ Ibrahima Kulubali ka fɔ la o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 9 a n'a kunkanfɛn na ko nka ko n'i y'a ye halisa a ko ma se ka sira sɔrɔ a ma se ka bila sen kan ko min ye maa minnu kan k'u hakili fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko samasamali yela olu ni ɲɔgɔn cɛ k'o de kan ka wuli ka bɔ yen samasabali min bɛ se ka kɛ sababu ye nɛgɛsira a ka se ka sira minɛ kokura ko hali n'a sɔrɔla anw ka jamana min ye coronavirus a nana ka na bisi basa don ko caman na wa ko min ye transition mɔnɔbɔli ye min ye Ibrahima Kulubali n'a nɔfɛmaw ye u ko olu kɔni u bɛ transition ka prolongation u b'a fɛ bi u b'a fɛ sini ko nka k'olu ka laɲini fana ye fɛn min ye o de ye nɛgɛsira n'o ye tɛrɛ ye kita tɛrɛ a ka munumunu salo kɛ ka bɔ Bamakɔ yan k'i kunda Kayi kan ka tɛmɛ kita fɛ o min ye tɛrɛ marchandise ye k'a nafa min n'o bɛ anw ka jamana ka sɔrɔ dabolo la k'a tɛ fɔ ka ban min ye Ibrahima Kulubali ye a y'a jira kokura k'a fɔ ko min ye hakilinajigi anw ka nɛgɛsira fɔlɔfɔlɔ o min n'a bɛ wele nanzarakan na ko la pose de la première voie du chemin de fer min ye nɛgɛsira ye a dako fɔlɔfɔlɔ min kɛla k'o kɛra san 1881 Kayi kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla ni ka bɛn ni décembre kalo dɔ fana ye o tile 20 san 1904 n'o ye san 1904 ye wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kɔrɔfɔ caman ni ko caman kɛla a ko kɔnɔna na min ye ka tila ka terrain senfilɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda la ko min ye chemin de fer ye n'o ye a régie ye n'o y'a ɲɛmaaya bulon ye o kɔni o fana sigila sen kan novembre kalo dɔ tile 29 san 1960 wa n'i y'o fana lajɛ ordonnance dɔ de kɛla sabu n'o ye sariya bolo dɔ de ta la n'o bɛ ordonnance 62 ko fɔ min n'a tɛgɛ nɔ bilala ala ma hinɛ na anw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen kɔ maa min n'o kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye n'o ye président Modibo Keyita ye o de ye a ko tɛgɛ nɔ bila wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko terrain nafa k'a tɛ fɔ ka ban terrain bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugu minnu sigi bɛ arayi kini fɛ walima a numan fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ nɛɛma sɔrɔ a la ko wa ko min ye plan de relance ye bisi basa min don bɛ a la a ko a ɲama ka fifa min ye a gɛlɛya ye a ka wuli ka bɔ yen min ye an dafɛ jamanaw ye olu b'a la k'u bara bɔ anw na cogo min na terrain ko la o ko ka dabila bawo min ye anw ka terrain ye n'a wulila a bɛ kɛ sababu ye ka baara di maa caman ma denbayatigi caman bɛ olu tɛgɛ na don baara la wa gɛlɛya caman bɛ du kɔnɔna na ni sɔrɔ kɔni n'o donna du kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ olu bɛ wuli nin kun ye sɛbɛn sira min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Mamadu Jara a ka wuli ka jɔ Mamadu Jara ma fɔ ka tila ka kɛlɛmu tabaw fɔ Bakari Tarawele kunnafoni min sumana an ka ɲɛmaayaso fɛ min ka kan kun nin ye minɛ siyani ne ye a waleɲuman dɔ fɔli an b'o ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa o maa k'u y'i sigi k'a lamɛn nin sanga kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'u ni ce Bakari arajo minnu ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na an b'u fɔ k'u ni ce yanni an bɛ wuli Bakari nin ye foli o kuma an b'an da don la waati ani waati jankɔrɔba in a bɛ Maroc bi n'o ye chef escadron Lassina Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ɲɛmaaba don a ka karamɔgɔ la Bakari digi kɛmɛ waati yɛrɛ la n'Ala
ala sɔnna ma a ti mɛn bilen a bɛ kɔma segin ka na jamana in kɔnɔ o fɔ a kana lakana baaraw sabati 3 ciseaux d'or grand Diaoussa le maestro o tuma Mali bɛɛ maa min ye 3 ciseaux d'or ta o de ye Diaousi ye a ka jabaforo bɛ yen wa kaba wa a ka kaba de ka di la n'i y'a ka kaba ɲɛ seri min hali tɛ sukoro ko la wa i fiɲɛ de ye nin ye i ka dumuni ko n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ dɛ bon sisan an bɛ wuli ka kɛnɛ bila Burapele a n'a ka jama ye o tuma olu bɛ y'a don Coupe d'Afrique kunkanko la o tuma ni ala ni kira sɔnna ma sini Mali kan ka don tulon kɔnɔ o tuma an bɛ jɛgɛ dɔw de k'an ka samata bɔn ye ala ka min ye walanba nɔgɔya ye Yaoundé Soubangu tɛmɛnen kɔfɛ o tuma bi taa an b'o bila ji bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne tun ye bi kunnafonitigi ye an b'a fɔ a ye sa k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam